bela jeli evin kumakando kaboka da kulobanku kibara dumono bembolo kafoyi sanigelaw ani feerekelaw an ka siti kura ma plombe.net nana kaw sani feere la kodɔn walasa k'a nɔgɔya internet sanfɛ feerefɛnkoro walima a occasion a mana kɛ finiw ye samaraw walima parfum ordinateur telefonu so armoire walima lieu ali concert tigi ani restaurant commande o bɛɛ bɛ sɔrɔ yɔrɔ kelen pewu monplombe.net aw y'a cliquer monplombe.net kan walasa k'aw ka feerefɛnw lakodɔn k'aw ka sanni feere nɔgɔya ni k'u matarafa walasa k'aw ka jago lajidi i n'a fɔ aw b'a ka application tɔw installer aw ka telefɔni kan cogo min monplombe y'a ka application kurakura lasago k'a bila aw ɲɛ Google Play Store kan walasa aw bɛ se k'aw ka sanni feere ani aw ka dɔgɔ tɔnɔ kɔlɔsi lakana ani hakilisigi Biye janvier kalo kile 15 ye samba filani mugan ani kele aw minnu ma filɛ sanga n'a ka wagati an ka bɔlɔlɔ kana la Mali kɔnɔna la yan nɔ fo ka taa se Mali kɔkana ma an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo aw ka wagati o togoya la ni aw ka kunnafoni ale waati selen a y'aw bisimila. Amanga kunnafoni daminɛ ni fɛn min ye sa o de ye minisiri min bɛ ni ale ɲɛsinnen bɛ so koɲako ma ani ka taa se dugukolo ko ma n'ale ye jɔnkɛ jara ye ka taa se an ka minisiri min bɛ ni o ɲɛsinnen bɛ lakana ko ma n'o ye Modibo Kɔnɛ ani Maganfili Dabo n'ale ye minisiri sa min n'a ɲɛsinnen bɛ sirabakan ko olu ma sa kunu alamusa sɔgɔmada fɛ u ye so minnu bɛ nɔ ni olu bɛ an ka pankuru jigiyɔrɔ masurunya la sa u ye o so ninnu u y'a cili olu daminɛ so ci in yɛrɛ sa kuma tun bɛ sen na a bɛ wagati caman bɔ nka kunu kɔni a baara olu daminɛna. An ka wolomasiri taba u bɛna u ka sayɛlɛma ta ko 59 ni ka o ɲɛnajɛw k'u boloda janvier kalo tile 20 nata in na sa o siratigɛ la an ka jamana marabagaw u bɛna tɔmi sigi fɛn caman kan an ka jamana o kɔnɔna la sa nga kabini san 2012 Fransikaw olu bɛ an ka jamana kɔnɔna la kɛrɛnkɛrɛnnenya an ka jamana kɔrɔnyan fan fɛ walasa ka se ka karɔgɛrɛ diinɛ tigilamaw olu kɛlɛ cogo min na an ka fara ɲɔgɔn kan jɛkulu minnu bɛ yen sa olu kɔni bɛna fara ɲɔgɔn kan janvier kalo tile 20 nata in na sa ni ka bɔ ka taa an ka yɛrɛma hɔrɔnya tayɔrɔ la ka bɔ ka taa yira diɲɛ seleke naani maa bɛɛ lajɛlen na ka fɔ k'an maliyɛndenw k'an tɛ Faransi fɛ ko bɛɛ lajɛlen bɛ fɛ Faransi ka taa ka bɔ an ka jamana o kɔnɔna la. Walasa ka se ka carte nina ko ale ko nɔgɔya an ka jamana ale kɔnɔna la fo ka taa se an ka tukarankɛw olu bɛ se ka lafiya carte nina ko la cogoya min na sa an ka minisiri ɲɛma ni o ye Moktar Wani ale ka fɔ la k'a bɛ na waleya kuraw ta walasa carte nina bɛɛ lajɛlen bɛ se ka carte nina sɔrɔ ka sababuya kɛ maliyɛnden bɛɛ lajɛlen dama ka kan carte nina ko la kɛrɛnkɛrɛnnenya na an ka tukarankɛ minnu bɛ an ka jamana kɔ kan a caman ka baara o bɛ ka tiɲɛ ka sababuya kɛ carte nina ko ye. Kaikaw olu fe yen nɔ sa cakɛyɔrɔ min bɛ yen nɔ ni ale ɲɛsinin bɛ ɲɛnaminifɛn ko o kɛlɛli ma sa janvier kalo tile 12 o tɛmɛnen u ye maa 3 u ye olu wele ni ka olu ɲininka a maa 3 la sa cɛkɔrɔba dɔ tun bɛ a la ale si bɛ t'i jɔ san 65 la sa ale bɛ mayinakaw ka dugu o kɔnɔna la u ka fɔ la sa ko u ye ɲɛnaminifɛn biriki 3 ni ka o minula ɲɛnaminifɛn min ni ale bɛ wele ko kanabisi ani tuguni fura sidɔnbali dɔ u ye o fana caman ni ka o minula o fura sidɔnbali ninnu la sa tramadol o bɛ a la fo ka taa se sefa wari ale caman ma u ye ninnu minɛ sa ni k'u bila kiiri tigilamaw olu ka bolo kan nin kuma in u ye a fɔ kunnafonidilaw ɲɛna arabado janvier kalo tile 13 san 2021. Minɛkakaw olu fe yen nɔ sa mugujugu o de pɛrɛnna denmisɛn dɔ ale tɛgɛ kɔnɔna la a kɛra u ka sigida fɔlɔ o la a kɛra janvier kalo tile 13 san 2021 an ka woromasiri tabaw ɲɛmaw ka fɔ la sa ko u ye nin denmisɛn k'a si bɛ t'i jɔ san 14 o de la sa mugujugu a pɛrɛnnen a tɛgɛ kɔnɔ tuma min na a kɛra sababu ye ni ka a bolo ka o tigɛ ani ka se ka dankari a ka adamadenya o la barikanikaw olu y'a ta teliya la ni ka taa n'a ye lapitaniso la gawukaw ka dugu o kɔnɔna la sa nka denmisɛn a nin tora a la kunu alamisa janvier kalo tile 14.
amita ko kan kibaru la ameta kongokaw ulu fe no sa kabini December kalo tile 18 san bafla ani mugana sa kongokaw ulu ka demison ulu tikata kalanso la ka sababu ke coronavirus nata ko kuraina o kana se ka dankari u ka jamana konna la o de la sa agence onusienne mo ulu kɔni y'a yira ka fɔ ko u ka jamana marabagaw k'u ka lajɛ ko ka kalanso ni ka dayɛlɛ walasa denmisɛn olu bɛ se ka taa kalan kɛ lafiya la wa ko n'u ye kalansow dayɛlɛ fana u ka waleya sugu bɛɛ lajɛlen kɛ walasa denmisɛn ninnu o ni bɛ se ka kisi coronavirus ale bana ma. Gabonkaw ulu kɔni ye furaso ni ka o jɔ u ka jamana kɔnɔna la min bɛ fɔ nasarakan na ko usine a furaso in yɛrɛ sa u bɛna a wele ko santé pharmaceutique ni furaso in yɛrɛ sa a jɔra u ka dugu yɔrɔ min na sa o de ye Ngwaku ye Ngwaku ani Libreville ni ɲɔgɔn cɛ a bɛ t'i jɔ kilomɛtiri 27 o bɔɲɔgɔn la sa maa min ni ale kɛra sababu ye ni ka ni furaso in ka ale jɔ ale ye Indien-kaw ka maa dɔ de sa a ye sefa wari miliyari 20 ni ka o de ka ni usine ka a jɔ min ni a musaka bɛ t'i jɔ dolari miliyɔn 37 de la ni furaso in yɛrɛ sa a bɛna kɛ sababu ye ni ka Afrique jamana bɛɛ lajɛlen sɔn fura o la. Mali kunnafoni jabarani lajɛbɔ ni kunnafoni de tun bɛ an bolo kɔrɔ bi ni k'a da aw bɛɛ lajɛlen kulo kan aw ni ce aw ka lajɛliko ɲuman na aw k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ ala ka juma tɛmɛ ko ɲuman di ne ni aw bɛɛ lajɛlen ma.